Ok, Ofolendo, le 14 juin 2026, le 14 juin 2026, et Mahoma de Beke Koko Samiru Doni Ginobi Bolo, et Samiru Tigye, ou bien Eko Uranea Doni Ginobi Bolo, Eko Ke Uranea Tigye, Ngana ni video ni manka etorode, na sura chenre do, koni fembe ebolo, edu ayira ka fo, kilando kilante ebe balo. Voilà, et jigite kilan kane, parce que a nyini yere de ki yere nafa, donc ni video ye kana to aki toro kwa, kana yira mugola la i toro yere, suna tigi bina donga fo ja ki sigilembe kilan de kama, tigi bina donga fo jani kilan te, ibe ga komunu ke itina sika kede, kana sonda, ani mugodo ya taka chima, a tigi be feki korobo de, kana yira tigi la li toro la yere, voilà, suna bina donga fo ki sigilino kilan kama de, parce que ni manga mugoshi toro, parce que bela jela yira ka fo kilando kilante o uluga doni u yere nafadi waluga doni u yanyi nu yere di donc kana son aki toro donc mina mi fo aramadou nyana abe jeli fen ka wuli ka ta ni ko nunu na abe fune mune ka kule ni ko nunu ye o be balo de bala kwe fo fulu ka kuma kura de fo dongo do ebe kuma kura mi me e atire kata parce que ne mata che doni te di uluma kwe u fene juro de fu ka kule de ka ka fen de fo kara mo re ka fen me se ka ere atire kata kwa suno mo re tegelente ni ko nunu na ka tebe fune ni jelu ka abeni Allah taala che voilà abe mo ka ni ko nunu défense uta donc ayre kanga do min duru maka temewu wala ube mobili munu kono akan ko do moto munu be duma war muguni munu be duma awre kan ko do donc ulute son ko inga chiende mais attaché mi rebe wuli kata wardi ko ka le take donc ulu bebe bo ka système do de créer chaque fois à plateau tigi fara media ou ka système do de créer mi be se ka to abe boli kata quoi parce que na ofene tama na o mata parce que awte fe ka baraka na ka waru yekui na o mata cha ulu fene te do soro de ulu fene jore do de o kama na kere wula dro lebe wuli fam be fe ka defacita o ke parce que ate jo mais bien qu'on est tout le keto ka tuka waru di quoi donc mina mi fo ni mogo keto ka ta Samiru barake be wurane ya barake iba soro masaw ka do de sumayara do ni quoi donc olu dunga la nyini de ka nafolo soro ka masaw de me masaw ka do be ka sumayara do ni iba soro alaw talami da masay o mena ka ala kono donc la nyinu te ka sabati bone ko ni bolo ni ko ni beta Samiru tigi fe Samiru ala ka dantan fendo wurane ya ala ka dantan fendo so to ko tala shitana ma fendo ne ko ni bolo ne beta fere don ne tege ka war don nyini ko fara jonga kata chente on ko ni be kata di mima il faut que ale fene ka fene war mugu de di emau voilà ko yin yode o be ka feno di ma femi ba to be war mugu tay ka so parce que washi jon do de ke kata dale mau ale tse ka fere de ma ke kata baraka tugun ya no do idun ta di fani ba ma so be ka projet créer nai ko ma dabo kama ko so na ni tra Bénin la famille Salomon Bénin ce sont des pygmées. Voilà, forase ou de do, pigime ou de do, ni tara lufe, ala kote kira kote ou, utake mwashi fula. Ibe wari bo, iwe saraka fe onsa. Mais i konte sigi, nulu man nafuro espesi kon dima, kera nyuma ya kera juguman koni, ini nafuro espesi be sigi. Mwati sego soso lu daleme bene, la famille Salomon, uruka flene, profit de flè, boka numéro de flè à duguma. Voilà, ça c'est la famille Salomon. Voilà, donc nous les bene, la famille, quand on dit la famille Salomon, nous les bene quoi. Voilà, ni tarain, iko ni bado ini na folo mugu be segi, ni segina, ye shi soro ma shi soro ikungo de biere bolo, ni segina fene de beta ko tonya ni pour que qui protéger. Voilà, donc mina détail de dima, et puis fin fene kona ya jija ga shua nyina kono kwa, parce que obe ni ko ina shua ere ta obulo ni ko ina, ibe ko ko la ko nyenyi ni fuka sa dana kwa, ai shua nyenyi ni ko ina kona ga toka ko bauke, ali circulation na, aga seka waru bo kwa, shua kono mogote wari mi bo toko don kwa, ayo kalan ko ina kono kwa, parce que ne yabe au chama na ambo kalan kwa, ai ko ina kala sa dana, suna ko ina bane ni do, Samiru te dugukolo ka mime seka mogoke fenye, Wurane te dugukolo ka mese ka moko ke fen ka damne le 27 DG mois 2023 ko en jole ne do wore kama dien secti beto to na dien secti bebe ko na fili kono ani tra Nigeria kef ka yorola ngini na folo mugu de be kef yere bolo na folo mi abe fe ka yere debarasi ka bo na folo mi na ale be fe ki yere sembo na folo mi na folo mi ga bo ale ka du kono ma ba cheka di ema mais sigi be na shijan so ngoni sigi na ibe to ko de nyanyini sira were uka ane toro ke o ngame antoro ko nyanyini sira were uka anga boy anga ta Cameroun pour que il la meni tete ou bedon quoi nitra David fait Cameroun ngini na folo espèce de besigi ngana ego ko ni dalu imbe bolo ite ko nyanyi ni che ata o semo ko ina te doni soro la ko wallahi bila doni soro la aya o semo ko ina hakili ka lafia ka sunu ko tranquille ka wuli tranquille quoi nyekse o ka je quoi imane nyekse jeli wani ka téléphone mo were tata suna souvent téléphone sunu na fo mo do de ka soro ikerefe ka kuma do fo che o yere senga ida anga boy anga ta formation na Jean-Claude be formation teti secteur secteur be sigi na de ta kene ka a secteur be chi aka numéro bien ni bega numéro bien
anga boy anga ta Inde monzu daleme Inde ale Inde teti ba do de ale minia chama de babulo shuya babulo abe kabako kale de betuga do Inde tuko nawla kata donke kata boya ke kata wari udi mo ko sene ni fon kale daleme Inde ali formation bi formation nuko kube kodo ke numu sarali la nu ya ke ni ala chobe ni misa donc ni coin aya nyengini jusqu'au plafond ngana sinon il y a donné sur la tengo iche donné sur la ko iche ata o semoni ko na ko nunte ka marché da ate tien fort wala bilan moment kono ko nunte ka marché depuis le 27 déjà mois 2023 billahi tallahi souci be bela jelenka ouais munu yere ba donné ali chefu bibina tetu wala souci buka surtout amunu ta dala kuma ala shuake awbulu anna wolela sansa kakata sadiri mogo duru nyefe kaka shuake ka samiru karaba shua serafe ka nafolo donne bo billahi tallahi autisi na fora sansa ni ala utalache aba fogo jamaka cha ko jamaka cha ni moma ko na autisi ka bo parce que ata shua eredo donc ne ko ne mindi ay boni ko nun kono wallahi ni ko nun jolendo abeni ala cha jolendo ngana ayaka waru ta ka barake nay abe publicité munu me ulube attirer ka tade pour que ku ta soro fene jololo de na o mata o te do soro de ay projet o kire na ka waru yi ayo sembo ni ko nun kono billahi teti shite ni ko en kono contacte ni miche mais abebe ko na fila me domi ko me bi iba fo amunu be ka ta ka waru di afuna be ko na fila to ko na de abebe ko na fila sura mo be ani train sansani na foro mugu be segi mais mi ba ko yire be to nyanyini o afolendo